an ka foli ni an ka waleɲumandɔn bɛ ka taa bɛɛ lajɛlen ye aw minnu bɛ ka filɛ jamana in kɔnɔ fo ka taa se diɲɛ fantan naani an ka foli ani an ka waleɲumandɔn bɛ ka taa aw bɛɛ lajɛlen ye an b'a fɔ ko nin y'an cɔngo ni aw ka émission kan émission min bɛ sigi aw ye sanga ani waati cun kan ani balagawuli cun kan ye émission ye i n'a fɔ aw b'a dɔn cogo min na ka sago anw kan émission min don a nana ka se ka aw hakili dayɛlɛ ka tila ka aw hakili jigi aw ka kokɔrɔw la aw ka kokɔrɔ minnu tɛmɛna aw la min dogola aw la san caman cun kan kɛla sababu ye ni k'o kokɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen tɔmɔ k'o damanganiya aw bɛɛ lajɛlen ye badenw maa min ye an dɛmɛ bi émission in na yaasa a ka se ka se aw ma o de ye Libraire Aboubacar Sonta Libraire Boubacar Sonta ani a denkɛ min bɛ an bolo bi n'o de ye Ousmane Sonta ale de kɛla sababu ye ka émission ta ka a dunkɔrɔma dondo ka se aw ma n'o de ye wari min n'an b'a di mɔgɔw ma ni maa o maa gagnera ɲininkali 3 de b'an bolo ni maa o maa gagnera an bɛ 1000 di o ma i b'i kɔ don n'o ye o wari min n'an bɛ o di mɔgɔw ma ale de kɛla sababu ye k'o di an ma n'o de ye Libraire Bakari Sonta ani ka fara a denkɛ kan a denkɛ de bɛ a nɔ na bi n'o de ye Ousmane Sonta ye an bɛ dugawu don kɛ k'a fɔ ko Alahu Taala ka sugu ja aw yɛrɛ ɲɛ b'a la jɔlen filɛ kɔfɛ de ni Ousmane Sonta ye ale fa de ye Aboubacar Sonta ye ale de tun ta yɔrɔ mɛ sa denkɛ b'a nɔ na an b'a fɔ cogo min na ko denmisɛnnin tɛgɛ koko ɲuman o bɛ maakɔrɔba dɛgɛ nɔni ni aw mago bɛ kitabu o kitabu la n'aw sela ni Alahu Taala ka jɛ ye a b'a sɔrɔ Ousmane Sonta fɛ yan ka d'a kan a b'a fa nɔrɔbila la o tuma ale de kɛla sababu ye ka nin émission in ta k'a di aw ma n'Ala sɔnna a ma ɲininkali ye 3 ye bi ta tɛ kɛ basi fiyewu k'a n'a mɛ dɛsɛ ɲininkali kelen o kelen n'i y'a sɔrɔ 1000 bɛ o bɛ d'i ma Ousmane Sonta ka dɛmɛ na ɲininkali fɔlɔ an ko nin ye cɛkɔrɔba dɔ ye ɲininkali kɔrɔ don aw b'a dɔn ka sago an kan an ko nin ye cɛkɔrɔba dɔ ye k'a to boli la a tɛ bi fo n'a jɔ la pati sangana an bɛɛ b'a dɔn boli ka gɛlɛn cɛkɔrɔba ma nka ni cɛkɔrɔba in n'a bɛ boli ale tɛ bi fo n'ale y'a jɔ nin ye cɛkɔrɔba kabakoba ye dɛ an ka ɲininkali filanan an ko ordinateur kelen kelen min n'a b'a dɔn a tɔgɔ bamanankan na ordinateur tɔgɔ bamanankan na an ka ɲininkali sabanan na laban an ko dɔrɔmɛ 90 min n'an mɛnna k'a ɲini hali bi a ma sɔrɔ 90 tɔgɔ bamanankan na ni Alahu Taala sɔnna ma Ousmane Sonta ka dɛmɛ na ka fara a wolofa kan ni o de ye Boubacar Sonta ye ale de tɔgɔ bɛ Librairie in kan ni i donna misiriba kɔnɔ radio islamique sirajan kelen n'i bɛ taa radio islamique la i bɛ tɛmɛ Librairie ba in kan a tɛ dogo ni ko Ousmane Sonta ka yɔrɔ fan o fan bɛɛ b'a dɔn n'o de ye Aboubacar Sonta n'i y'o fɔ fan o fan ka fara a denkɛ kan Ousmane Sonta bɛɛ lajɛlen bɛ yɔrɔ dɔn an b'a fɔ ko Alahu Taala ka sugu ja Ala ka laɲiniw sabati ani a mago bɛ fɛn o fɛn na diɲɛ ani lahara Alahu Taala k'o dɔn an n'a bɛɛ lajɛlen ma Ala ka garisigɛw foni ni Ala sɔnna a ma a tɛ kɛ basi ye k'a n'a mɛ dɛsɛ an bɛ suguba kɔnɔ yan n'a bɔra min na ne ni aw jɔn n'o lakali sa an ka tɛmɛ ni baara ye Ousmane Sonta ni ce n b'a ni ce basi foyi t'i la alhamdulillah Ala tanu bɛ e de kɛla sababu ɲuman ye ka nin émission in bi k'a di mɔgɔw ma n'i ka dɛmɛ o de la cun kan tɛ pan fiyewu i kunna an bɛ baara daminɛ e yɛrɛ la ni Ala sɔnna a ma an ko nin ye cɛkɔrɔba dɔ ye n'a b'i boli a tɛ bi fo n'a y'a jɔ Ousmane i tɛ ɲama i k'o fɔ an ye yan bon o cɛkɔrɔba in ne ka dɔnniya ma se o cɛkɔrɔba in ma ayi non ne ka dɔnniya ma se o cɛkɔrɔba o tuma i tɛ wari fɛ yan non wari ka di n ye mais an ka nin wari di mɔgɔ wɛrɛw ma an ka ne se basi foyi t'e la non mais Ala tanu kosɛbɛ ni ne ye 1000 di e ma k'e ka taa di i ka denbaya ma est ce que fɛn bɛ diya e ye k'o bɔ non fɛn tɛ diya ne ye k'o bɔ fɛn tɛ diya ne ye k'o bɔ i tɛ ɲama i ka ordinateur tɔgɔ bamanankan na i tɛ ɲama i k'a fɔ yan ordinateur tɔgɔ bamanankan na bon tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ne m'o dɔn ouais o tuma i tɛ wari fɛ yan bon wari ka di n ye yɛrɛ yɛrɛ de mais tiɲɛ na n t'o dɔn ne Hausa do o tuma Hausa tɛ bamanankan mɛn yan a bɛ bamanankan mɛn dɔɔni o tuma Hausa tɛ wari fɛ yan a bɛ wari fɛ kɛ ni Hausa kɔni bɛ wari fɛ kɔni Hausa bɛ ɲininka ou bien tiɲɛ do kɔni Hausa a b'a wari fɛ kɛ Hausa kɛ e bɛ bamanankan mɛn a b'a mɛn kosɛbɛ e b'i ordinateur tɔgɔ dɔn bamanankan na a b'a mɛn kosɛbɛ la patron a bɛ ordinateur kan mɛn a b'a mɛn merci Ante donc basi foyi t'e la basi foyi tɛ n na alhamdulillah nin ye mun ye ne tɛgɛ kɔnɔ nin ye wari de tɛgɛ kɔnɔ est ce que nin ka di e ye a ka di ye kɛ n'i y'a sɔrɔ a ka di ye nin ye cɛkɔrɔba dɔ de ye n'a b'i boli la a tɛ bi fo n'a y'a jɔ i tɛ ɲama i k'o fɔ yan n'a bɛ boli la n'a a tɛ bi fo n'a jɔra mais est ce que o tɛ sugunɛ de ye est ce que sugunɛ de tɛ ne b'o fɔ dɔrɔn sugunɛ o ye ka jaabi o tuma e ti kuma wɛrɛ fɔ ka da nin kan fiyewu karamɔgɔkɛ tiɲɛ ne yɛrɛ la bon ne tɛ fɛn dɔ kɛ mais n ye ka min fɔ nin ye o ne yɛrɛ ka jate dɛ n'a sɔrɔ de don ou bien n'o tɛ o tɛ somɔgɔw basi foyi t'e la kɔrɔbaya foyi tɛ n na Ala tanu est ce que i bɛ wari fɛ wa n bɛ wari fɛ
na ne ko k'e ka hɔ ba kelen na i ka taa na e bɛ sɔn ka minɛ sisan ordinateur tɔgɔ bamanankan ordinateur an kɔni bɛ mun dɔn a la kɔni o ye tiɲɛ yɛrɛ an t'o dɔn e bɛ sɔn ba kelen ka taa k'i to yen tan cogoya la ordinateur tɔgɔ bamanankan an t'o dɔn tiɲɛ yɛrɛ n terikɛ ba kelen kɔni nin ye nin taalen k'e to yen han ala ka sɛ wɛrɛ yira n na merci karamɔgɔ ce an ce patron n y'a dɔn basi foyi t'e la basi foyi t'an na alhamdulilayi an ka jate dɔ bɛ yen ko dɔrɔmɛ 90 bamanankan i ti ɲama i k'o fɔ yan 90 bamanankan vraiment n t'o dɔn karamɔgɔ an ce an ce ça va n y'a dɔn basi foyi t'e la an b'ala barika da Sherifula télévision somɔgɔw est-ce que wari ka di bon alhamdulillah ni hadamaden n'i ka kɛnɛ kɔni wari bɛ hadamadenya kɔni na e bɛ se kuma la sa dɛ a ka a bɛ faamu ordinateur tɔgɔ bamanankan i ti ɲama i k'o fɔ yan ordinateur tɔgɔ bamanankan na k'o de f'i ye o de ye fɛn min b'an bolo n'a sigilen bɛ jateminɛw kama an ka jateminɛlikɛla donc o de ye ordinateur ye o ye ka jaabi a bɛ e hakili la ko keguya k'o bɛ wari sɔrɔ keguya ti wari sɔrɔ koyi ordinateur tɔgɔ bamanankan na e ka jaabi ma se o ma ala ka sɛ wɛrɛ yira n na merci awa n ce basi foyi t'i la basi foyi tɛ an bɛ ala tanu k'a fɔ ka waleɲuman dɔn alhamdulilayi ne fa dɔrɔmɛ 90 bamanankan i ti ɲama i k'o fɔ yan bon ale ye bamaana 100 ye bamaana 100 o de ye 90 ye o tuma bamaana 100 n'o kɛra 90 ye jumɛn bɛna kɛ 80 ye silamɛya 100 o de ye dafalen ye bamananya 100 o ye 90 ye a ɲɛna nka an kun kɛn bɛ ka min kɛ jaabi i ma s'o ma ala k'an bɛ sɔn a ma merci karamɔgɔ an ce assalamualaikum an ce n y'a dɔn basi foyi t'e la alhamdulillah bi ala n bɛ ala tanu est ce que i bɛ wari fɛ diɲɛ tile mɔgɔ b'o ɲininka ko mɔgɔ b'o fɛ yan kabini 5 heures ala ka wari nɔgɔya ni bɛɛ ye i ti ɲama nin ye cɛkɔrɔba dɔ di k'a to boli la a ti bi fo n'a y'a jɔ i ti ɲama i k'o fɔ yan a tɛ ka fo n'a y'a jɔ de a bɛ bi karamɔgɔ nin ye ɲininkali gɛlɛn ye dɛ nin na kɔni fo Cuka! E yɛrɛ bɔla k'a fɔ depuis 5 heures aw bɛna wari ɲini, o tuma i t'o wari kelen fɛ yan? n b'a fɛ kɛ o de ye wari ye la hawla merci merci ala k'a bɛ sɔn ma a jaabi ma sɔrɔ dɛ donc k'an bɛn merci karamɔgɔ an ce awan ce somɔgɔw bɛ alhamdulilayi basi foyi tɛ ne yɛrɛ dun alhamdulilayi basi foyi tɛ na i ka denbaya alhamdulilayi ni bolo kɔnɔna in fɛn jumɛn de b'a kɔnɔ wari ne fa est ce que nin ka di e ye est ce que mɔgɔ bɛ yen man di mɔgɔ min ye nka ne ko cogo merci i ti ɲama ni cɛkɔrɔba dɔ de n'a b'i boli a ti bi fo n'a y'a jɔ i ti ɲama i ko kɔrɔ fɔ yan n'a b'i boli n'a a ti bi fo n'a y'a jɔ est ce que o tɛ nin ye adamaden ni o de y'i ka jaabi ne fa jaabi ma sɔrɔ dɛ a fɔ nin ye ba kelen talen k'e to yen sa kɔni taara ka dɔgɔn merci merci ala ka tɛmɛ na merci ne ba an ce nse somɔgɔw ye di n y'a dɔn basi foyi t'i la basi foyi tɛ n na n bɛ ala tanu est ce que muso bɛ wari fɛ yan awɔ muso bɛ wari fɛ awɔ an k'a kɛ sa ne ka wari d'e ma e bɛ mun kɛ n'i ye wari di ne ma n bɛ n cɛ dɛmɛ hali n'e tola so e cɛ ala t'e cɛ dɛmɛ wa ala bɛ n cɛ dɛmɛ mɛ n'i ye min sɔrɔ i fana b'a boloma dɛmɛ n'o ye a bɛ ɲɔgɔn boloma dɛmɛ kuma t'aw dan o ne ka wari d'e ma ne ka taa sa kuma tɛ e tɛ kuma t'e sɔrɔ i ti ɲama ordinateur tɔgɔ bamanankan ordinateur kelen bamanankan i ti ɲama i k'o fɔ yan mansin mafɛn subahana mansin subahana mansin e ye nin mɛn jɔn da ne y'a mɛn jɔn da wa a kɔrɔ dɔ ye bamanankan ne ba ti yala wari ka di wari ka di o tɛ nin ye nin ba kelen talen k'i to yen sa dɛ ala ka cɛ wɛrɛ yira la merci merci
ne fa an ce M'an ce. Yaro basi foyi t'e la. Alhamdulillah n bɛ Ala tanu. Mun de bɛ ne bolo kɔnɔ tan? Wari. Ne fa est-ce que nin ka di e ye? Inshallah ni y'a sɔrɔ. Ala ka nɔgɔya an bɛɛ. Nin ye cɛkɔrɔba dɔ de n'a bɛ boli a ti bi fo n'a y'a jɔ. N'a y'a jɔ dɔrɔn a bɛ bi. I ti ɲɛ mɛn ko kɔrɔ fɔ an yan. Clé. Kile da kile ya. Clé. Kile kelen kelen. I ka jaabi ka ɲi. Nka anw kɛn bɛ ka min ka jaabi i ma se o ma. Ala ka siɲɛ wɛrɛ yira an na. Merci. Merci. Karamɔgɔ an ce. Marahaba. Dukɔnɔmɔgɔw bɛ di. Muso ni denw u bɛɛ ka kɛnɛ. A b'a kan. Alhamdulillah n bɛ Ala tanu. O tuma e da mɔden ya. Ne bɛ bɔ daga gun yɛrɛ de kan. Ne tɛ da mɔden yɛrɛ da mɔkɛ de ye ne. E da kelen kelen mɔkɛ de ye. Da kelen kelen mɔkɛ de ye ne. O tuma e san joli? Ne san 270 de. Allahu akbar. A fɔ an na se ka n ka bamanankan in fɛ yen. I kɛ pewu nin ye cɛkɔrɔba dɔ de n'a bɛ boli a ti bi fo n'a y'a jɔ. Da fa i ti ɲɛ ma i k'o fɔ an yan. Da fa jumɛn? Ne tɔgɔ Umaru Tarawele. N ko ne Umaru Tarawele. N ko nin ye cɛkɔrɔba dɔ ye bamanankan na n'a bɛ boli a ti bi fo n'a y'a jɔ. I ti ɲɛ ma i k'o kɔrɔ fɔ an yan. Fiɲɛ. Fiɲɛ kelen kelen min bɛ ci. Fiɲɛ kelen kelen min bɛ ci. Awɔ. O ye ka jaabi. I ka jaabi sɔrɔla nka da fa nin kelen nin kamana gan sa dɛ. Nin taara k'e to yen nin wari in taara k'e to yen. Wari taara ka n to yen. Wari taara ka n to yen. Ala ka siɲɛ wɛrɛ yira an na. Merci. Karamɔgɔ an ce. N b'an ce somɔgɔw bɛ di. N y'a dɔn basi foyi t'e la. Basi foyi tɛ yen. Est-ce que i bɛ wari fɛ? Ne ya. Bon n'i y'a dira n ma n b'a fɛ dɛ. N'a dira n ma ne b'a fɛ dɛ. N'i y'i banba nin ba kelen tɛ taa k'i to yen fiyewu. Ordinateur i tɛ ɲɛ ma ka ordinateur tɔgɔ fɔ ne bamanankan na ordinateur. Bon ordinateur tɔgɔ bamanankan na jatilikɛla. Jatilikɛla o ye ka jaabi. Jaabi a fɔ nin ba kelen bɛna taa k'e to yen sa dɛ. Ayiwa hakilila kɔni mɔgɔkɔrɔba ko ye mun kɔni fɔ an ɲɛna kɔni o y'o ye. Mɔgɔkɔrɔba jumɛn ye nin fɛ yen? Bon n fa y'a fɔ n ɲɛna n mɔkɛ y'an fɔ n ɲɛna kuma o kuma ko n ka taa jatilikɛla ta ka na n'a ye n k'a lajɛ. O ti calcul machine fiyewu. Bon o n'o fana tɛ kelen ye. Ayiwa a bɛ se ko cɛkɔrɔbaw tɛ nkalon tigɛ nka an kun kɛn bɛ ka min k'a ye o tɛ nin ye han Ala ka siɲɛ wɛrɛ yira an na merci. Karamɔgɔkɛ an ce. An b'an ce. N y'a dɔn basi foyi t'e la. Rien je n'ai rien basi foyi tɛ n na. Ɲininkali dɔ de bɛ ne bolo ne fa n'i y'a jaabi Sɔnta ka ba kelen Sɔnta i b'i Usumani Sɔnta dɔn wa? Abubakari Sɔnta denkɛ ale de ye an dɛmɛ ni musaka in na n'i y'a ɲininkali jaabi ba kelen bɛ yen n b'o d'i ma fu. Nin ye cɛkɔrɔba dɔ de n'a bɛ boli la a tɛ bi fo n'a y'a jɔ. N'a bɛ boli la a tɛ bi fo n'a y'a jɔ. O ye jumɛn ye? Ni i m'i banba wari in bɛ sɔn ka taa k'i to yen sa dɛ. O tɛna kɛ ni fiɲɛ ye bin ta a tɛ taa fururu ni fiɲɛ kɔni jɔra a bɛ bin dɛ. I ye dɔ fɔ ni fiɲɛ ye bin ta fururu n'a y'a jɔ fururu siga t'a la. Nin ye tiɲɛ merci tiɲɛ yɛrɛ la i y'i banba nka komi e ka banba kama n'a ɲininkali filanan tɛ la parce que tellement wari in ka di e ye e bɛ fɛ k'a sɔrɔ diyagoya ɲininkali filanan tɛ dɔwɛrɛ ordinateur tɔgɔ bamanankan na i tɛ ɲɛ mɛn k'o fɔ a ye ordinateur. Subahana mansin. Subahana mansin. Manzini. Subahana mansin. E m'a fɔ bamanankan. Ouais subahana mansin. Mansin ye bamanankan ye. Subahana fɛn. Cɛ ni se k'an ye ni tun ye se k'anw ye an tagara a b'a kɛ ten wɛrɛ ti k'an fɛ. Karamɔgɔkɛ an ce. Wa somɔgɔw. N y'a dɔn basi foyi t'e la. Non basi foyi tɛ n na alhamdulilah. Est-ce que i bɛ wari fɛ? N bɛ wari fɛ. Ni ne ye wari d'e ma e bɛ mun k'a la? N bɛ wari sɔrɔ mais bi bi in na n bɛ jago mun de ɲini. Ala k'a nɔgɔya Ala k'a nɔgɔya n'i ye. Ɲininkali dɔ de bɛ yan n'i y'a jaabi n bɛ 1000 d'i ma sisan. Nin ye cɛkɔrɔba dɔ de n'a bɛ boli la a tɛ bi fo n'a y'a jɔ. Yɔrɔ cɛkɔrɔba kɔni mana kɔrɔ boli de ka gɛlɛn a ma nka n'ale de bɛ boli la a tɛ bi fo n'a y'a jɔ i tɛ ɲɛ ma i k'o fɔ an yan. Ne kɔni hakili la o ye hakili de ye. Cuka
jagojugu de wari ni ajme ne wari jagojugu tɛ dɛ ne kɔni ka jateminɛ na ni wari ni bi kɔrɔ bon ni a tant que ni bi kɔrɔ ka taa hakili bi dɔgɔya dɔɔni quoi ni bi denmisɛnniya la fɛnɛ hakili a ka dɔgɔ mais ni bi hakɛ dɔ la hakili bi baara kɛ quoi a faamuyala i ka ɲɛfɔli ɲuman na nka anw kɛmɛ ka min ka jaabi ye e ma s'o ma ala ka sɛwɛrɛ yira n na merci karamɔgɔkɛ an ce n y'a dɔn basi foyi t'e la alhamdulilayi est ce que sugu jala bi dɔɔni ɲininkali dɔ de bɛ ne bolo n'i y'a jaabi n bɛ 1000 d'i ma est ce que yɔrɔ naja ye sa dɛ ouais dɔrɔmɛ 90 i ti ɲama i ka bamanankan fɔ yan dɔrɔmɛ 90 bamanankan i ti ɲama i ka fɔ yan dɔrɔmɛ 90 90 bamanankan i ti ɲama i ka fɔ yan dɛbɛ ni tan dɛbɛ ni tan e k'o tɛ 50 ye de o ye 50 de ye o 50 ma sɔrɔ k'o dɔ ta karamɔgɔkɛ tiɲɛ yɛrɛ la wari in ka di e ma ne tun ka laɲini y'o ye nka ala m'a latigɛ ala ka sɛwɛrɛ yira n na ala ka sugu ja merci cɛkɔrɔba fari bɛ ka kale an ce jamu duman kulubali masasi ni ce n y'a dɔn basi foyi t'e la cɛkɔrɔba foyi tɛ n na est ce que i bɛ wari fɛ n bɛ wari fɛ n bɛ wari fɛ ni n tɛ wari fɛ n bɛ na yan nin ye cɛkɔrɔba dɔ ye n'a bɛ boli la a ti bi fo n'a y'a jɔ i ti ɲama ye k'o fɔ an yan n'a bɛ boli la a tɛ bi fo n'a y'a dɔn o ye sunɔ ye o tuma baramangolo mɔden wa e da mɔden de ayi ne kɔni bɔ segu kɔrɔ segu kɔrɔ dawuda buware i buware o tuma na an kun kɛn bɛ ka min ka jaabi e ma s'o ma ala ka siɲɛ wɛrɛ yira n na i ni baraji han merci an ce basi foyi t'i la basi foyi tɛ n na i ti ɲama i bɛ nin 1000 e k'a kun minɛ a kun minɛ ɔ sisan e b'a dɔn nin bɛ kɛ cogo min na ni e ye jaabi sɔrɔ ne bɛ n ta kun bila e bɛ taa n'a ye nka n'i ye jaabi jɛ i bɛ n ta in kun bila tari de dɔrɔmɛ 90 bamanankan i ti ɲama ye k'o fɔ yan dɔrɔmɛ 90 bamanankan tiɲɛ yɛrɛ la n t'o dɔn e yɛrɛ ne ka wari kun bila sa o merci karamɔgɔkɛ an ce n ba n ce ne fa ko basi foyi t'e la non alhamdulilayi foyi tɛ ne hɛrɛ quoi n bɛ ala tanu kosɛbɛ a diyala n ye est ce que wari ka di e ye ne fa wari ya wari ka di ne ye kojugu kojugu n'i ye wari sɔrɔ a ka di ne ye kojugu toyi o ti basi dɔrɔmɛ 90 bamanankan n'i y'o jaabi sisan n bɛ 1000 d'i ma o cɛkɔrɔba o ye ta ye i ti ɲama ko fɔ ye dɔrɔmɛ 90 bamanan 110 bamanan 110 bamanan 110 ba nin fana jateden dɔ ye sa dɛ a tɛna kɛ anw denmisɛn nin ko in ma sa dɛ nka anw bɛ min dɔn ani min fɔla anw y'an ka denmisɛn hakili la a bɛ se k'e ta in don dɛ nka an kɛn bɛ ka min ka ye a ma s'o ma ala ka sɛwɛrɛ yira n na merci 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 jazakallahu khaira an bɔra ka min ye a bɛɛ lajɛlen bɔra k'a ye sisan an bɔra ka munumunu min kɛ suguba kɔnɔna na n'o de ye artisanat kɔnɔna ni ka tenko misiriba la an ye ɲininkali 3 min tun bɛ an bolo ka yaala n'a ye o ɲininkali 3 ti dɔwɛrɛ an ko nin ye cɛkɔrɔba dɔ ye k'a to bolila a ti bi fo n'a y'a jɔ a ma sɔrɔ an t'o jaabi fɔ aw ye fo a ka sɔrɔ an ka ɲininkali 2nan an ko ordinateur tɔgɔ bamanankan na o fana ma jaabi an fana t'o jaabi fɔ aw ye fo a ka sɔrɔ an ka ɲininkali 3nan na laban 90 tɔgɔ bamanankan na nin si ma sɔrɔ an tɛ nin si fɔ aw ye fo a ka sɔrɔ an tun bɛ maa min ka dɛmɛ na o de ye Usumani Sɔnta ni ale wolofa de ye Abubakari Sɔnta Libere Abubakari Sɔnta ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ni denkɛ min b'a nɔ na bɛ n'o de ye Usumani Sɔnta ale ka dɛmɛ kɔnɔna na an filɛ ale ka kitabu feere yɔrɔ la n badenw ale de ye an dɛmɛ nin baara in na an bɛ dugawu don k'a ye a jɔlen filɛ n kɛrɛfɛ an bɛ dugawu don k'a ye an b'a fɔ ko Alahu Taala ka sija nafama di an n'a ma a mago bɛ garisɛgɛ ɲuman min na Alahu Taala bolo a camanba bɛ Ala bolo Ala k'o di an n'a ma Ala ka siɲɛ wɛrɛ yira an na n badenw ni Alahu Taala sɔnna a ma siɲɛ wɛrɛ an bɛ wuli ni ko kura wɛrɛ min bɛ kɛ sababu ye k'aw la nisɔndiya Ala ka siɲɛ wɛrɛ yira ne ni aw bɛɛ lajɛlen na wassalam. Chuka!